kalo tile 12 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan. Kunu alamisa juin kalo tile 11 san 2020 Minisiri ɲɛma min ni o bɛ yen nɔ ni ale ye Dr Bubu Sise a n'a tɔɲɔgɔn a ye olu ka baarabila sɛbɛn ni ka a di an ka jamana ɲɛma ma Ibrahim Boubacar Keita k'a fɔ ko olu ye baara bila o yɔrɔnin bɛɛ la an ka jamana ɲɛma n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye a y'a yira Dr Bubu Sise la k'a fɔ ko a ka taga ni a ka baara ye ko a b'a bila a nɔ la tuguni o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko don n'a nataw la ko Dr Bubu Sise a kan ka ni ka gouvernement kura ko o sigi sen kan an tilala ka bɔ a kalama tuguni k'a fɔ minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ ko ma ko ale kɛra jamana ɲɛma ale ka secrétaire général ye. An ka jamana diinɛ tigilamaw u farala ɲɔgɔn kan o conseil ale jabala la ni ka kunnafonidilaw wele ka u fɛla fɔ u ɲɛna k'a fɔ jamana ale bɛ lahalaya min na nin wagati in na ko tuguni an ka kiriso maw ka taa se kɛnɛya tigilamaw ma ani tuguni ka taa se lakana ma fo ka taga a kuncɛ lakɔliko o ta fanfɛla ma gɛlɛya min bɛ ninnu kɔnɔna la an ka diinɛ tigilamaw ka taga se faso jɛrɛjɛkulu tɔndenw ma u farala ɲɔgɔn kan ni ka u hakilila di walasa an ka jamana a bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na nka u ko jamana ɲɛma ale ka baara bila ko tɛ olu fɛla ko ye ka sababuya kɛ ko ni jamana ɲɛma ko ale ye baara bila a bɛna kɛ sababu ye ka an ka sanfɛ kiriso ni ka ale gɛlɛya ko n'o dun kɛra ko jamana ale bɛ jɔ a sen kelen kan ko dun tɛ jamana kɔnɔdenw si fɛla ko ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ au conseil islamique ale ɲɛma n'o o ye Aseid Sherif Usman Madani Haidara ye kuma dira ale ma Sherif Usman Madani Haidara ale ko k'ale b'a bɛɛ lajɛlen kalama jamana in gɛlɛya min bɛ a kan k'a dogolen tɛ maa si de la Mali kɔnɔna la ko nka k'a b'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka kɛ maa tilennen jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ani tuguni u k'u sigi ka fɔ kɛ walasa kumaɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ u ni jamana kɔnɔdenw cɛ cogoya min na k'o ye ale fɛla ko ye ko maa si fɛla ko tɛ i ka jamana ni ale ka dafiri k'a bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ ko taayɔrɔ foyi tɛ an bolo ni Mali tɛ ko Mali de ye an faso ye k'an ka hakili to an ka jamana la nin kuma in fɔra Aseid Usman Sherif Madani Haidara ale fɛ. Kamalenfalenw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele nanzarakan na ko gorobaraw olu wulila ni ka se Imam Mahmud Diko ma ka taga a kumaɲɔgɔnya in yɛrɛ kun bɛ fɛn min kan sa o de ye ko Imam Mahmud Diko k'a ka sɔn ani an ka jamana marabagaw k'u ka sigi ka fɔ kɛ ko k'a sababuya kɛ a bɛ ka taama minnu boloda ko o taama in tɛ jamana jɔ baara ye o kuma in fɔlen sa u ka maa min bɛ yen nɔ ni o y'u ka kuma lasela ye n'ale bɛ wele ko Beni Daɲo a tilalen a ka kumaw fɔli la Imam Mahmud Diko ye sa u ye kuranɛ ta ni ka a bonya ni a ye o ko in ma kɛ Imam Mahmud Diko ale fɛla ko ye k'a sababuya kɛ a ko ni maa ninnu ma ni o ye kamalenfalen ninnu ye ko u nana ale fɛ yen nɔ ko ka na ale dɔgɔya k'a sababuya kɛ k'u ye kuranɛ ta ni k'a di ale ma ka tila k'a fɔ ko yala k'ale de ye jamana in ni ka a yongoyanbabaga ye wa ko jɔn de y'a f'u ɲɛna k'ale bɛ fɛ jamana in ni ka a ci ko jamana in cili ko tɛ ale fɛla ko ye ko ninnu bɛna kuranɛ ta ni ka di ale ma ko kuma la o ko ninnu ye diinɛmaa dɔw de ye wa alimamuw de don wa walima ko cɛkɔrɔbaw de don n'u bɛna kuranɛ ta k'ale deli ni o ye k'a b'u hakili jigin k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko Kidali tɛ Mali fan dɔ ye ko hali an ka jamana marabagaw ko n'u bɛ taa Kidali ko u bɛ wari de bɔ walasa ka don Kidali kɔnɔna la yala k'o ye ale nɔ ye wa k'a bɛ min fɔ u ɲɛna k'u ye dɔgɔyama ta ni ka a sɛgɛrɛ. Cakɛda min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinin bɛ ɲɛnaminifɛn ale kɛlɛli ma Sikasokaw fɛ yen nɔ
arabadon juin kalo tile 3 tɛmɛnen san 2020 u ye furakisɛ dɔw ni ka olu minɛ furakisɛ min yɛrɛ sa ni ale bɛ wele ko amoxicillin u y'o carton 4 ni ka o minɛ ani tuguni u ye paracetamol ali carton 54 k'o fana minɛ ka tila tuguni ka cvmac ale jima ka ale carton 40 u ye o fana minɛ ni furakisɛ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna yɔrɔ min na sa o de ye Bugula ye Bugula ale bɛ Sikaso kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye banbagaciw ka bingani wale ta ni ka Côte d'Ivoire finitigiw ka olu sɛgɛrɛ kabini Grand Bassam ale ta tɛmɛnen kɔfɛ san 2016 wagati la u ka finitigiw dagayɔrɔ bi yɔrɔ min na ni o ye Côte d'Ivoire ale ni Burkina furancɛ ye bingani wale taara k'u ka finitigiw olu sɛgɛrɛ a kɛra don min na sa o de ye araba su ka taga se alamisa ale don ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan sa fɛn min ni a fɔra ko o jate dɔɔnin don o de ye maa 10 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u ni na maa 6 olu joginna kosɛbɛ ani u ye gara da banbagaci kelen na. Kɔngokaw fɛ yen nɔ Vital Kermech ale ka kiri a bɛ ka se a kuncɛmayɔrɔ ma ka taa se maa 2 welelen kɔfɛ a fɔra sa k'u ye $70 ka o de yurugu o kun kan ka kɛ fɛn min sa a tun bɛna kɛ ka so de jɔ so min yɛrɛ n'a tun bɛ u ka jamana ɲɛma ale ka baara taabolo la ni o ye Felix Tshisekedi ye u ka kiri tigilamaw bɛ ka makɔnɔ ka jaabi laban ni ka o di o bɛna di don min na sa o de ye juin kalo tile 20 o nata ye. Ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn.